Aku nimedi auma ko anye nana kana ke ale koroketa ore la ndoko mauma ko ni ko tikitira ni sunu na itaye aya fa dama baye kaya dawo ni ne kama ba ne den kilin tadi ya ce sura nan yana jama'a imaye ay fala de ko ke na ko dentigi ya te ce ni ga wolo tura dentigi ya mamanya me denga nga ke mogodi kula bana na fara wolo muso igara injini do de ikanga fentla mimbe maunafa ode ato denye mena depuis ala ende foka se dima balan fola mana koloya chogo atani balan fo cela ele ndegera ka mogo yo bala ka balan fo Senegal masabaw ye ini cedo bebe tungana wari nyini yorola ibake mo ko sebe bay me nyira fasola wari bila ko ka di awma ko o wari kele bana nyogo farala ka wasla ani kemefla ani awma kele ko
ka bagawara ke kakla kakai kele afara ko ngoni fote ke yawo ma kera kele nana kana bet kuma ka ngoni ko la tuna ko ku ya me ngoni ko ka ni mo ma nya ko iti jala de ti na ba korangolo te mo ngolo de be leo fota sura ngoni pa ina na domina fora ki ja sura bara ma ko bara mani o chae Balang follow. Karibu. Ye ranya mesin saja. Mana era boleh bawa dia fere. Ale ya mesin sangkaji. Ada bombe jindo irane la. O bombe jindo nana sayara madunta. Ino gagau. Dong ni jigi bilan. Itu serah. Magono aga waru de bala ga dinin be ya kira wasaba ani keme flaya Kuga ne dima. Tika di balang follow. Ku ya doga potiru para vendela ya. Balang follow. Ada mau
ye misisa kadi ka to adama ma ko mo ga teri kana ke I teri ka taga ngan sigi I ka kafe ka kanina me jama be ko Karimu ko ka be befo mauma ya soro ala ka sahara dama Karimu ko de mauma nana ina na hamiyo hamina ala na be tate kiku ni an ye abi ame kanu keneka kanu ni be do kanu mulu kono ni ma kanu ne fana I kanu wari se do be fara awka ni ade ba de do kanu Ale dogo so bana o saraka boy shini ale Karim boni ako chaira ka kadale ali ni mina sijo ale adama ko na kadale ali ni Karim beni senjo kasegi alhamdulillah ne ale fana fanga zero la no sondiara ni resila ya ni jama minye ale sera ay jama mi ani boya mi ay bonya mi ni re kontana ale kontana ko sebe ko ka fo bala ye ka bala fo o kana jiro ala ka ke aha bala ko ka wanda ni dama ya bolo da ku tugu suna do dia folo mene ma bolo ya bolo da Karimu ko ale ni de ko na ma de ka nyonye ale ni geto fana ma de ka nyonye abe geto ko ni era TikTok ka ni era TikTok ka adama ya le ira geto la ay stradali ka jama fe ako geto ma ko geto janga stradama o yara be geto ko kaka ka numero dama ay rali minke atora geto kono kaka to ambe kono wanani oye balambola te o ga warde ni ne kasoro mo ko ida bro ako wafla ngabla jeli balangono sira de ma ala kani sababa ala ka hero dia ni dogom so ka sara bo kara shini iya adama kanu na sira kene kay bengi ni masala ya al nyaale ma mayi di banken sira jigala ne men kanu maga fe ni miliyar tigi parce que I kanu maga mabe ngalonda ila I kanu maga yana ba ke ngalonye ayra ba ko tiendala men kanu maga fe me adama yara terike do fana fo fana no de kulu wali parce que ale de ne soni damine ka to ko kulu kaya de kulu wali avio kulu wali
fɔra ko tigi tɛ Kulubali la fo ni min sera mais ni min ma se o bɛ bɔ a kɔrɔ kɛlɛ n'i ye Kulubaliladen kɔni sirannen ye kɔni taa k'a da fɔ Kulubali tɛ parce que ni mɔgɔ siranna i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya n'i siranna ni saya ma bɔ a ko ye maloya ye Kulubali a barika i y'o daminɛ n ye Karimu ko ka bɛɛ fo k'aw ni ce sababu min y'ale se a fana y'a fɔ wa min fana kɛra a fana y'a fɔ a fana bɛ sira deli ka dɔ min a fana y'o fɔ ne y'a fɔ ka tɔgɔ Adama ye n ko n bɛna a yɛrɛ kun ma da la a kun ma sɔn fana jeli kɔnɔ man kan ka kɛ mɔgɔ si ka magasin ni hɔrɔn ye min kɛ o fɔ a ye kana nkalonda maa na ne fana ko n bɛna komi i yɛrɛ ma da la wa i fana ma sɔn n bɛna parce que ne b'a dɔn n kanu b'i la n kanu t'i la n tɛ s'i ka kɛnɛ kan wari ɲini dakun dɔ in yɛrɛ bolo min bɛ ko ka kalan ni taga ye Adama ka ɲi faso kɔnɔ ko tɛ yan dɛ anw ni Adama bɛ ɲɔgɔn bɛn fɔli la kɔ kan min bɛ bɔ a kɔnɔ Ala de b'a dɔn an yɛrɛ fana b'a dɔn parce que ni maa caman bɛ ɲɔgɔn bɛn fɔli la kɛnɛ ma i bɛ min sɔrɔ i jelitɔ a tigi bɛ jigin fɔlikɛla caman ye asidi ye caman ye ɲɛngo ye i bɛ min sɔrɔ kɛnɛ kan a tigi bɛ jigin Ala dun yɛrɛ ye ne tɛ ko dɔ kama mais Adama t'o ye i bɛ sɔn ɲɛna a tɛ dimi i mako bɛ micro la kuma o kuma a fana b'a jira i la mais a y'a fɔ a ye ko n nalen don a kɔrɔbɔyɔrɔ la